lamɛnnikɛlaw ye nɛgɛ ɲɛ 17 studio 53 kɔnɔna la VOA soba la Washington DC Malikura kɛnɛ dayɛlɛn kan ye nin ye bi juma in na septembre kalo tile 27 sanba 2024 kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan. Bi fɛnɛ an bɛna a daminɛ ni dunuya keleya tɔnba ka san 79 tɔnsigi kɛnɛba min bɛ sen na New York o kunnafoniw ye Mali ka ciladenw ka kan ka u ka sarankaninw kɛ sini sibiri la nka sani o cɛ Niger ani Burkina Faso olu bɛ u taw kɛla nka bi sɔgɔmada in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni Benjamin Netanyahu bani sarala premier ministre ye jalakili bila dunuya keleya tɔnba kan wa k'u kɛra kɔtɛbaw ye ko ka da kan u bɛ kan ka lagosili min ɲɛsin ale ka jamana ma o tɛ fɛn lakɛɲɛnenw ye. Moro Danbele bɛ kɛnɛ nin kan VOA Bambara tɔgɔ la a b'an bolo directement na ayiwa an bɛna ɲininkaliw sɛmɛ a la sisan jɛmukan kɔnɔ. Ma sɔn jalakilikanw ma minnu dalen bɛ n kan n bɛ yan nɔ yaasa tiɲɛ de ka da kɛnɛ kan nin kumakan ninnu kɛra madame Boire Fili Sisogo fɛ Mali jiginɛ a n'a sɔrɔ n'a a nafoloko minisiri kɔrɔ kunungo yuruguyurugu minnu kɛra jamanakuntigi IBK ka pankurunsanni kow ka kiiri kɛnɛ kɔnɔna na. Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye sisan a kan. Senegalikaw fɛ yen nɔ Ousmane Sonko jamana premier ministre ye layidudi kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ yuruguyurugu taabolobaw kan minnu waliyara Macky Sall ka fanga fɛ a ka fɔ la ka jalaki bila u kan ne jatew nambaraliw ye. An ka laselikɛla Nama Jara ka bɔ Dakar Senegal faaba kɔnɔna na bɛ an bolo directement na a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. Awa ninnu de y'an ka bi kunnafoni kumabaw ye kuruba la. Dunuya keleya tɔnba ka san o san ɲɔgɔn najɛrɛ kɛnɛ dayɛlɛn bɛ sen na halisa New York kaw fɛ yen nɔ ɲinan ta kɛnɛ o sigi o bɛ kan ka kɛ ni hakilina minnu ye o de ye nin ye maa si kana bila kɔfɛ an ka jɛ ka bɛn sabatili baaraw kɛ ani ka yiriwaliw kuntalajanw sabati ni hadamaden sifinw danbew lakanaliw ye. Ayiwa dunuya marakɛlaw a baɲumankɛ kulu ka fara sifin kuluw ni musow ka kuluw kan bɛ kɛnɛ kan yen nɔ ka taa u ka hajuw dayira. Mali ka cakɛdenw ka kan ka sarankaliw kɛ sini sibiri la awa san'o cɛ fɛn min ye Niger ani Burkina Faso ayiwa olu kun kan k'u ka kumakanw na saraliw kɛ bi nka bi sɔgɔmada in na ka kɔn u bɛɛ lajɛlen ye a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Benjamin Netanyahu n'ale ye bani sarala premier ministre ye ale ye jalakili bila dunuya keleya tɔnba kan k'a yira k'a fɔ awa ko u tɛ kan ka ale ka jamana jate ka bila hakɛla kɛɲɛlenw kɔnɔ. An y'a fɔ aw ɲɛna jɛmukan daminɛ na ko an ka ciladen n'o ye Moribo Danbele ye ale bɛ kɛnɛ kan New York yen nɔ a b'an bolo directement na. Moribo an ka foli b'i ye. Kayatu n ka foli b'i ye n ka foli bɛ lamɛnnikɛlaw ani filɛlikɛlaw ye. Ayiwa ka kɔn ayiwa kunnafoni jumɛn bɛ yen bi an bɛ se ka ɲininkali min k'i la fɔlɔ o ye ka a dɔn ne ka sɔrɔ Mali ka ciladenw ka kan ka na jamana ka sarankaniw kɛ Mali ka ciladen minnu ka kan ka na sarankaniw kɛ sini sibiri la awa u bɛna kuma mun de kan ani jɔnni de bɛna kuma Mali jamana tɔgɔ la ani fɛnɛ mun de bɛ se ka ban kɔnɔ sisan Mali ka sarankani ninnu na. Kajatu n ka foli b'i ye n ka foli bɛ an lamɛnnikɛlaw ani filɛlikɛlaw bɛɛ ye i y'a fɔ cogoya min na Mali kan ka kuma sini Mali ka minisiri ni o ye colonel Abdoulaye Mayiga an ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ a yirala k'a fɔ ale de bɛna laseli kɛ maintenant sini ale bɛna kɛ mɔgɔ min bɛna kuma mɔgɔ 10 ye a bɛna kuma mun kan ne hakili la k'a fɔ an tɛna se ka fɛn fɔ o la mais an bɛ se ka mun bisigiya n'an ye jamana tagacogoya lajɛ ani AES yɛrɛ Mali jamana mɔgɔw ani Niger ani Burkina fanga bɛ kan ka taga cogoya min na bi bi in na o ye hakilila kura minnu ta mɔgɔ bɛ se ka bisigiya k'a fɔ ko a ka kumaw senfɛ a bɛna bolo o kan an b'a kalama k'a fɔ farafinna ɲɛmɔgɔ minnu nana yan ɲina an y'a ye k'a fɔ u ka kumaw kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma o kan ka don ONU yɛrɛ tagacogoya la ani kunu an da sera a kuma fɛnɛ ma ni o ye k'a fɔ ko farafinna yɛrɛ ka se ka jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko conseil de sécurité la mɔgɔ bɛ se k'a bisigi la walima k'a danganiya k'a fɔ a bɛna se ka bɔ o kuma ninnu kan mais mun ye k'a fɔ ko tigitigiya la a bɛna kuma a bɛna nin de fɔ an tɛ se k'o sɛbɛtiya. Ayiwa Moribo i bɔra sa ka AES ka kuma fɔ AES tɔnkulu n'o o sigira Niger Mali Burkina Faso fɛ awa o tɔn jamana olu fana ka ciladenw bɛ yen nɔ u tun kan ka kumakanw kɛ bi yala i ye dɔ sɔrɔ olu ka sarankanikanw na wa.
an bɛ se ka mun fɔ kadi n'i y'a jateminɛ cikan ninnu a bɛɛ ye kelen ye hali n'a sɔrɔ mɔgɔ minnu nana fɔ olu tɛ mɔgɔ suguya kelen ye bakuruba la an bɛ se ka mun kɔni fɔ mɔgɔ minnu kumana o la hali k'a daminɛ AES la i b'a ye k'a fɔ a cikan bɛɛ ye kelen o ye k'a fɔ mun ye ONU ye ni nin y'a lajɛrɛ ta ko 79nan ye u bɛ fɛ a ka ɲɛda kurada parce que tɔn yɛrɛ bɛ wagatinin min na bi yɔrɔw ka kalan kunu an da sera a ma kɛlɛw bɛ fan bɛɛ n'i ye Ukraine ta k'a lajɛ n'i ye Bani Israɛla ta k'a lajɛ i ka kuma daminɛ la i da sera a fɛnɛ ma a yirala k'a fɔ tɔn hali bi fanga bɛrɛ t'a la ka se ka bɛn la nati kɔnɔna la o kosɔn AES o walima mɔgɔ tɔ minnu yɛrɛ kumana hali fo ka taa se Amérique latine mɔgɔw ma u y'a ɲini tɔn kɔni fɛ ko k'a ɲɛda kura da o de la an b'a ye k'a fɔ nin y'a tile damadɔ u yɛrɛ bɛnna ka sɛbɛn dɔ ta n'u b'a fɔ a ma ko gafe min ye u ka sini ɲɛsigi koɲɛw ye yaasa ɲɛda kura bɛ se ka don a la cogo min na ka d'a kan jateminɛlaw y'a yira ani ONU mɔgɔ dɔw yɛrɛ k'a fɔ ko ni u ma se ka nin kɛ ko tɔn kɔni don walima san na nataw la a bɛ sɔn ka kɛ galama ye tɔn bolo. Ayiwa bi kunnafoni kɛnɛ nin kan yen nɔ belebeleba o bɛ Bani Israɛla ale kan u ka premier ministre n'o ye Benjamin Netanyahu ye a ye sarankani min kɛ sɔgɔmada in na a ye jalakiliba ta k'a bila duniya keleyatɔnba kan k'a yira k'a fɔ ko a bɛ ka danfara tigɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla la ko sabula u b'a la ka hakɛ min bolo ale ka jamana kan o magan tɛ ka kɛ awa e bɛ se ka mun de fɔ an ye ka fara o kan fɛnɛ kan an y'a jate fɛnɛ minɛ fasojama kulubaw ani baɲumankɛ kulu ani sifin kulu ni muso kulu olu tɛ se ka don tɔnsigiyɔrɔ in kɔnɔna la nka u kɛlen bɛ ka taa nisɔngoya kɛnɛbaw sigi Nations Unies da la yen nɔ u ka nisɔngoyaw jira yala i ye dɔ sɔrɔ o fɛnw fɛnɛ na wa? I ka kuma ye tiɲɛ mun ye Bani Israɛla jamana ɲɛmɔgɔ ye ni o ye Benjamin Netanyahu ale a ye laseli kɛ laseli in kɔnɔna la an tɛna segin o kuma ninnu kan tuguni mais an b'a yira k'a fɔ ala ka laseli wagati la dɔw fɛnɛ y'u ka a yira k'a fɔ o ma sewa kosɛbɛ ka d'a kan waleya min bɛ senna nin wagatinin na ni o ye Bani Israɛla ani ka kɛlɛ samali fɛnɛ ka se Gaza fo ka taa se Liban kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ kunun mɔgɔ dɔw kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya o yira olu ta ye mun ye u bɛ fɛ kɛlɛ in bɛ yɔrɔ min na nin yɔrɔ tin na ko kɛlɛ ka jɔ joli bɔnta a cayara kɛlɛ daminɛna Gaza mais ko kɛlɛ a bɛ kan ka walakata ka don a kɛrɛfɛ yɔrɔw la i n'a fɔ an da sera nin wagati na Hezbollah ka taa se Liban ma o kɔfɛ a ka kuma kɔnɔna la fɛnɛ a ye kangarida kɛ Iran ye ko nin wagati in kɔni na ni mɔgɔ sera olu kɔni ma u fɛnɛ u b'u ta sara a bɛ mun yira hali bi n ye kuma fɔ yɔrɔ min na ni o ye k'a fɔ tɔn kɔni i b'a ye k'a fɔ a tɔn mɔgɔw yɛrɛ ɲɛmɔgɔ fo ka taa se jamana ɲɛmɔgɔw ma ni mɔgɔ minnu nana ka na kuma wagati min na olu bɛ kuma la kɔnɔna la fasodenw fɛnɛ nana jamana kɛrɛfɛla la ni o ONU jabala ye ka bɔ k'u ka nisɔngoya yira yaasa mɔgɔ minnu bɛ kan ka sugantili minnu kɛ k'olu k'u ka ɲɛmɔgɔ ye u ka se ka u ka haminanko ani ko minnu bɛ yen k'o ta ba la kunu an bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ kɔni ɲɛ y'a ye jamana mɔgɔ sugu bɛɛ tun b'a la Brésilien olu bɔra ka na hali yahudiya dɔw yɛrɛ bɛ yan minnu bɛ New York yan olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko nin ko in bɛ yɔrɔ min na olu fɛ ko tɛ bi min na kɛlɛko ye a ka di olu ye mun ye Palestine ani Israël kɛlɛ in ka se ka ban bɛɛ ka se k'i ka ɲɛnamaya kɛ damu bonya ani hɛrɛ kɔnɔna la ka jate nin tun ye k'a fɔ an lamɛnbagaw ye k'a fɔ an bɛ foli kɛ Modibo Danbele ye i ni ce i ni baraji k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna k'a fɔ nin tun ye Modibo Danbele ka kumakanw ye n'ale bɛ VOA ka ciladenya la yen nɔ ka bɔ duniya keleyatɔnba dagayɔrɔ kɔnɔna la tɔnsigi kɛnɛ nin sigilen bɛ yɔrɔ min na New York-kaw fɛ yen nɔ ayiwa sisan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye ayiwa sisan a yirala k'a fɔ ko an bɛna Lamɛriki jamana kɔnɔna la yan nɔ tungaladenw komi ka kɛɲɛ ni Lamɛriki novembre kalo nata tile 5 jamanakuntigi ɲini kalataw ye tungaladen caman minnu sigilen bɛ Lamɛriki jamana kɔnɔna la yan nɔ olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye kalata ninnu na a yirala k'a fɔ ko caman bɛ yiranyiranni na cɛbɔw ni ɲɔgɔn cɛla la u ma se ka sugandiliba kɛ Mariam Tarawele ale bɛ dɔ ɲɛfɔ an ye a kan an k'a ka kumakanw lamɛn. Laban Seyum ye cɛlamɔgɔ ye baarakɛlaba don a bɛ lɛrɛ camanba de baara kɛnyɛrɛye cakɛda misɛnnin dɔ kunna min ka baara bɛnnen don bolimafɛn sen naaniw ma kamiyon 3 ɲɔgɔn de b'u bolo minnu bɛ sirajan boli a n'a ka denbaya nana États-Unis jamana kan yan u bolilen kɔfɛ i n'a fɔ kɛlɛɲɛbolilaw ka bɔ Éthiopie ani Érythrée cɛ kɛlɛ la san 2000 waati
u ye mɔgɔ caman de jagoya ka jamana bila min gwɛlɛya fanba binna denbayaw caman kan nin waati ninnu na denbaya caman de bolila o sen fɛ ka na États-Unis jamana kan laba bɛ a yɛrɛ jate i n'a fɔ jamana kokɔrɔ lafasabaga n'o ye conservateur fiscal social ye wa fɛnɛ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump kanubagaba don When President Trump was in power, ale min ye Donald Trump kanubaga ye ko jamanatigi kɔrɔ Trump tun bɛ fanga la waati min na kow taabolo tun ka nɔgɔn o waati la kosɛbɛ i b'a dɔn ko sugu tun ka di o waati la baara camanba de tun bɛ sɔrɔ wa mɔgɔw jigi sigilen tun don fɛnɛ a ka kamiyon boli cakɛda ye gwɛlɛya dɔw sɔrɔ ka ɲɛsi taji yɛlɛnni ko kun kan o min kɔlɔlɔ turu dɔ dalen don jamanatigi Biden kun nin waati in na an nisɔngoyalen don baw taji sɔngɔ yɛlɛnnen don diesel sɔngɔ a bɛ munumunu dollar wari dɔrɔmɛ 5 ani dollar wari dɔrɔmɛ 5 ni tɔrɔmɔɲɔ 5 ɲɔgɔn na o de bɛ gwɛlɛya caman lase an ma an ka baara la baw an tɛ se ka tɔnɔ bɛrɛ bɔ i b'a dɔn siraba baara n'o ye transport ye taabolo koɲɛw ka gɛlɛn kosɛbɛ États-Unis jamana kan baw kɛmɛdonya o kɛmɛdonya a bɛ ɲini ka se 70 ɲɔgɔn ma sanni feere fɛnw na min bɛɛ lajɛlen bɛ latɛmɛ ka taa u taayɔrɔw la kamiyɔnbaw de fɛ i n'a fɔ nin ɲɔgɔn dɔ farala taji sɔngɔ kan kosɛbɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ o min taabolo gɛlɛyara bakuruba la laban a kɔni sinsinna kan ko nin gɛlɛya minnu bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye ko jamanatigi kɔrɔ Trump tun kelen don ko ka jaabi sɔrɔ o gɛlɛya ninnu na Trump tun ye taasiraw yira na an tun kan ka taa min fɛ i b'a kɛ k'a kɛ ka laban o bɛɛ kɔfɛ ka na bila ɲɔgɔndan kɔnɔ a ko la i ɲɛ b'a la sisan an mago tɛ o si la bilen walasa ka hakilina wɛrɛw la sinsin Démocratiw i n'a fɔ Fatimata Bari kɔni kelen don ka nin jamanatigi sigi in kalata sugandili ye ni taasira wɛrɛ ye ale nana États-Unis jamana kan ya ka si to san 11 na a bɔlen kɔfɛ a yɛrɛ wolodugu la n'o ye Sierra Leone ye a ka kalan kɔfɛ min ye tali kɛ sariyakow kun kan ka laban o kɔfɛ ka na sigi Maryland mara kɔnɔ ka baara daminɛ ani k'a ka wulikajɔ bɛn dunanw olu ka hakɛw sabatili ɲɛɲinini ma ale min ye jamanatigi Biden kanubaga ye ko ne ka laɲini sugukan dɔ tun ye ka se ka baara sɔrɔ min bɛ se ka n dɛmɛ ka baara kɛ ni jamakuluw ye o baara min fɛnɛ tun bɛ se k'a to n ka se k'an yɛrɛ ka ɲɛnamaya dɛmɛ kosɛbɛ ani k'an ka balo kɛ lafiya la Fatima ye bunadamaden jo sariya la fasabagaba ye fasojama fan fɛ min bɛ wele ko droit civil ka fara musow ka hakɛ ko ani dunanw ka hakɛw olu kun kan a ka kɔkɔrɔmadonni bɛ ka taa jamanatigi dankan Kamala Harris de ma Ameriki jamanatigi sigi kalata la novembre kalo natɔ ne hakili la jamanatigi dankan Kamala Harris ye jama bɛɛ lajɛlen de ka mɔgɔ ye mɔgɔ don an mago bɛ min na nin waati ninnu na walasa gɛlɛyaw ni wo minnu datigɛlen don jamana in kɔnɔ a ka se k'olu datugu a kɔni jɔrɔlen don Trump kana na fanga ta ko kura ka sigi Ameriki masayaso kɔnɔ ne jɔrɔlen don ni dunanw ka koɲɛ ye n jɔrɔlen don dunanw kana wuli k'u cɛda ko kura n jɔrɔlen don farafinw ka hakɛ ko kun kan n jɔrɔlen don ni farafinw ye minnu ɲagaminen don u kana na wuli tuguni k'u ka nisɔngoya yira a kɔni ka gɛlɛn k'a ye maa min bɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ o ka haminan dɔ ka kɛ ka mɔgɔ tɔw ye lafiya kɔnɔ a ka fɔla n'an y'an sinsin ko tɛmɛlenw kan dunan minnu tugulen don kow taabolo kɔ jɛlenya kan bɛna sɔn ka gɛlɛya sɔrɔ ni jamanatigi kɔrɔ Trump ka hakilinaw ye n'o de ye ko dunan minnu bɛ États-Unis jamana kɔnɔ ni sɛbɛn t'u bolo ko k'olu gɛn ali n'a taara ɲiningali yɔrɔw la a bɛ nin taabolo ninnu de yira u minɛlen don wa dɔw yɛrɛ bɛ yen olu gɛnna ka sɔrɔ olu yɛrɛ tun sen tɛ nin ko in na a sonsorilen don dumuni jiginɛso dɔ la min bɛ wele ko banque alimentaire i n'a fɔ bénévole a ko hali ni k'a sɔrɔ jateminɛliw y'a yira k'a fɔ ko sɔrɔ taabolo ka ɲi ko mɔgɔ caman kɔni bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka se k'u yɛrɛ bɔ jatew kɔni ka ɲi nka mɔgɔ dɔw bɛ yen olu tɛ ka se k'u yɛrɛ bɔ wa an dalen t'a la k'a fɔ k'olu bɛna se k'u yɛrɛ masɔrɔ bi sara minnu bɛ kɛ lɛrɛ la mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka denbaya ye mɔgɔ 2 wali mɔgɔ 3 ye n'olu bɛɛ lajɛlen de bɛ su kelen kɔnɔ jateminɛli laban kɔni y'a yira ko kɛmɛdonya o kɛmɛdonya ko fu ani tɔrɔmɔɲɔ 1 ɲɔgɔn nafolobatigiw cɛma bɛɛ lajɛlen de bɛna wari sɔrɔ nka ko anw tɔw kɔni bɛna to gɛlɛya kɔnɔ n'an sɔnna ka kala ta ka Trump lasigi wa jamana in ma deli ka jɔ nin cogo in na fiyewu Ameriki kɛra Ameriki ye ka sabu kɛ baarakɛlaw de ye n'u bɛ wele ko kɔlibulamaw n'o ye bololabaarakɛlaw ye nin jamana in kɔnɔ o de kɛra sababu ye ka Ameriki jɔ ye cogo 2 de bɛ Ameriki kɔnɔ wa sugandi cogo ye 2 ye min bɛ se nin ko fɔ nin tun ye VOA News ka kunnafonidila Jeff Sukor ka laseliw ye ka bɔ Silver Spring Maryland VOA ba mara tɔgɔ la Mariam Traoré
nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛ taa senegalikaw fɛ yen nɔ kunu senegal premier ministre Ousmane Sonko ale bɔra ka kumaw kɛ ayiwa k'a jira k'a fɔ ko Macky Sall ka fanga ye yuruguyurugu taabolobaw de kɛ jamana kan jigiɲɛ so a n'a ka nafoloko ninnu taabolo kɔnɔna la minnu a ka fɔ la dugura jamanadenw na awa yaasa a ka se ka faamuyali sɔrɔ a la an ye wele bila an ka laselilikɛla Nama Jara ma ka bɔ Dakar Senegal faaba kɔnɔ a b'an bolo directement na Nama an ka foli b'i ye Adatu inula an ye VOA filɛbaga na lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ni waati na ayiwa Nama e bɛ se ka mun de fɔ an ye Ousmane Sonko ka danatigɛli ninnu kan awa kunungo a ye minnu fɔ k'a bɛna sɛgɛsɛgɛli bolobaw dayɛlɛ Macky Sall ka fanga mɔgɔw kan yuruguyurugu taabolo ninnu kan tiɲɛ dɔ kabini a ye ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye kunu an bɛ waati min na a man kan bonyana kosɛbɛ jamanadenw ani baɲumankɛtɔnw ani jamanadenw ka lafasalitɔnw ni ɲɔgɔn cɛ bawo bɛɛ lajɛlen ma kuma fɔ la k'a fɔ nafolo ni nambarala Macky Sall waati la k'a sɔrɔ jamanadenw ta kalama ani u baarakɛɲɔgɔnw bɛ minnu wele ko partenaire ka sɔrɔ u si ta kalama ko ɲuman tɛ a ka kan sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ ko in a ka ɲɛdɔn an ka mɔgɔw hakili sigi an ka hakili jigi tɛ nafolo hakɛ min fɔra ni Sonko y'a jira k'a fɔ n'olu kan k'o sɔrɔ jamana mara kɔnɔna na o de ye miliyari 600 ani 5 olu de kan k'o de sɔrɔ yen n'u kan ka baara daminɛ n'a ye n'a baara tun kan ka daminɛ janvier kalo in tɛmɛnen san 2024 na nka u bɛ waati min na u ma nafolo foyi sɔrɔ a ka nin kumaw sɔrɔla an bɛ se ka fɔ kabini kɔlɔlɔ minnu ye sifinw sɔrɔ n'u bɛ sa kɔgɔji kɔnɔna na n'u sumayara baarako la i n'a fɔ u y'a lawuli ta cogo min na o de kama a nana ka jira mɔgɔw la k'a fɔ u nana ka na jamana sɔrɔ cogo min na u tɛ se ka fɛn kɛ bawo u tun hakili la u bɛna jamana sɔrɔ étage fɔlɔ de la nka u y'a sɔrɔ fo duguma de baara tɛ se ka fo baara foyi tɛ se ka kɛ fɔlɔ k'a sɔrɔ u ma sɛgɛsɛgɛliw kɛ minnu sen bɛ nafolo in ŋanamu-ŋanamu la ka jate u k'u tigɛ da u kan. est-ce que e yɛrɛ hakili la n'i y'a jateminɛ sisan ni kumakan minnu filɛ nin ka bɔ nin ye tan ka ɲɛsin fangakɔrɔ nin ma a tɛna kɛ komi n'a sɔrɔ tajuru sara waleyaw wa dɔw bɛ o kuma yɛrɛ de fɔ Kajatu an bɛ waati min na jango kuma in fɔlen kɔfɛ fanga sina mɔgɔw dɔ kumana i n'a fɔ u ka wasaden ɲɛmakɔrɔ n'o ye Abdoubaw ye k'a fɔ Sonko ta in a bɛ ka tajuru sara de kɛ a tɛ ka jamanadenw lajɛ a tɛ ka jamana baarako ɲɛɲini bawo a ye layidu caman de ta jamanadenw ɲɛ a dɛsɛra kɔrɔ de o de kama a bɛ ka kɛ tajuru sara ye nka baɲumankɛtɔnw kɔni y'a jira ani kiiritigɛlaw y'a jira k'a fɔ namarali kɛra nafoloko la jamana in kɔnɔna na nka an bɛ waati min na Kajatu sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa k'a dɔn minnu sen b'a la u k'u minɛ k'aw ladɔnya k'a fɔ mɔgɔw yɛrɛ dɔw minɛna nin koɲa in na i n'a fɔ LONASE directeur cakɛda minnu bɛ yan n'a bɛ jamana nafoloko siratigɛ la o mɔgɔw dɔw minɛna ani mɔgɔ wɛrɛw hali minisiri yɛrɛ olu caman bɛ u tɛ se ka bɔ kɛnɛma ka taa jamana ko kan bawo u ka passeport n'u ka compte bancaire an ka foli b'i ye i ni ce i ka laseli ninnu na k'a fɔ an ka lamɛnbaga ninnu ɲɛna ko nin tun ye Nama Jara de ka kumakanw ye VOA Banbara ka laselikɛla ka bɔ Dakar Senegal faaba kɔnɔna la sisan nin bɛna an lase an ka jɛmukan kunfɔlɔ kuncɛliw ma an b'a laɲini kɛ aw fɛ an bɛna an tulo kɛrɛmu bɔ dɔɔni ka segin ka na laseli tɔw kɛ aw ye a k'an bɛɛ sɔni. K'i abonné VOA Banbara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Banbara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. Plan dɔ bɛ yen a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. J'ai dissous l'Assemblée nationale. VOA Banbara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa sɔmɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. Ni an seginnen ka na an ka studio 53 kɔnɔna la VOA soba la ka don an ka kunnafoni kɔnɔ a tako 2nan kɔnɔna la awa an bɛ taa Mali jamana kan yirala k'a fɔ yuruguyurugu kiiri jamana kuntigi ka pankuru sanninkow kan o kiiri kɛnɛw sigi olu bɛ senna Bamakɔ awa kiiri min tun makɔnɔnen don kosɛbɛ ayiwa sabila Madame Buhari Fili Sissogo Mali nafolo a n'a sɔrɔ ɲɛta minisiri kɔrɔ ale minɛnen don a bɛna ɲini ka na san damadɔ bɔ sisan awa a ye kumakanw ta araba tɛmɛnen ninnu na awa ko a ma sɔn jalakili waliya minnu taara ka da a kan
awa ko ka tiɲɛ da kɛnɛ kan kiri nin bɛna kɛ de yaasa ka tiɲɛ da kɛnɛ kan Mariam Kuyate VOA Bambara ka lasilikɛla ale bɛ dɔ fɔ an ye a kan an ka lamɛn. Kabini ni kiri daminɛna Madame Buhari Fili Sisoko sɔrɔko minisiri kɔrɔ ale ka kumakanw lamɛnna kiri tigɛlamaw fɛ ale fɔlɔ de ye kuma ta maa 10 ni kɔ ɲɛ minnu jalakilen don ni ko in kunkɔrɔ. Fili Sisoko ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko jalaki min binnen don ale kan k'ale kɔni nɔ t'a la bi ka nɔ t'a la sini ko n'i y'a ye kabini ale b'a ka kasobon kɔnɔ k'a ye bataki bɔ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma ni k'a fɔ ko ka ale kiri k'ale tun bɛ fɛ ko jamanadenw ka bɔ tiɲɛ kalama ale ka se ka jɛya diɲɛma ye nin ko in na ko avion ko kuma min bɛ sen na ko a sanni feere bɛnkan sɛbɛnw nana di ale ma ka sɔrɔ lakana minisiri ye a burunɔ bila u la ko k'a fara sɛbɛn kan min yɛrɛ bɛ avion yɛrɛ sanni yɛrɛ kofɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɛla ka sɔrɔ ale hakilinataw ma ta ko kow kɔni bɛɛ lajɛlen labɛnna ni ka sɔrɔ ka na sɛbɛn di ale yɛrɛ sigilen ma. Fili Sisoko ale y'a yira k'a fɔ ko Umba Tatamli ale min yɛrɛ tun ye minisiri ɲɛmaa kɔrɔ ye a waati la ko ni minisiri wɔɔrɔ de da tun bɛ fili kilenna ni avion sanko in na fo ka taa se minisiri ciden min tun ɲɛsilen bɛ jamana ka budget ma ani jamanakuntigi so yɛrɛ. Kuma falenfalenw senfɛ sa Fili Sisoko ale ɲiningala kiritigɛlamaw fɛ avion yɛrɛ sɔngɔko la sabula da kelen ma se ka dɔ maaw fɛ. Fili Sisoko ale y'a yira k'a fɔ ko avion yɛrɛ sanna miliyari 18 ani miliyɔn 585 la. A y'a yira k'a fɔ ko avion sankun kɛla yaasa ka dɔbɔ musakaw la ko baw jamanakuntigi ka taa ni ka segin kalo kelen kɔnɔ ko nafolo yɛrɛ tun bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 330 de la. Ko de kama u y'a yira k'a ka kan avion kelen ka san jamanakuntigi tɔgɔ la Mali la ko nga a nafolo yɛrɛ tun man tɛ ka bɔ jamana ka wagandɛ kɔnɔ ko Umba Tatamli ale de y'a yira k'a fɔ ko fɛrɛ ka ɲini a ko la ko sabula décision gɛlɛn don min yɛrɛ bɛ sariya golo kan. Nunu de kɛla Fili Sisoko ka kumakanw ye kiritigɛlamaw ɲɛkɔrɔ ntɛnɛn nata septembre kalo o tile 30 procès in bɛna dayɛlɛ kokura. Mariam Kuyate ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. An bɛ taa Laginɛkaw fɛ sisan kunungo fanga garadabaga Seydou Dalen Jalo ale ye welekan bila Laginɛ jamanadenw ma Mariam Tarawele bɛ a ɲɛfɔ an ye. Guinée Conakry u ka jamana maaba caman minnu bɛ fanga kunna ni waati in na caman ye u ka fɛla yira ka kɛ n'u ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Mamadi Doumbouya ka cɛbɔya ye u ka jamanatigi sigi kalata la nka fɛn min ye jamanatigi Mamadi Doumbouya yɛrɛ ye kɔni ma bɔ k'a ka hakilina fosi di a ka cɛbɔya kan. Furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka hakɛ min sigira sen kan u ka jamana fanga dafirilen kɔfɛ o sariya sen dɔw tun y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko maa minnu ye fanga dafiri kɛ i n'a fɔ sariya b'a lase cogo min na si tɛ se ko k'i kanbɔ ka kɛ u ka jamanatigi sigi kalata cɛbɔ ye. Jamana ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Général Mamadi Doumbouya ye tun ye a ka hakilinaw yira sira caman fɛ ka kɔrɔ k'a tɛni kanbɔ u ka jamanatigi sigi ka kɛ o kalata cɛbɔ ye. Jamanatigi Général Mamadi Doumbouya kɔni y'a ka ɲɛda maskiw bin ko min kɛra ni sira caman ye a kelen kɔfɛ ka dɔ fara a ka jamana mara o hakɛ kan min kɛra ni san 3 laban ninnu kɔnɔ ko min kɛra ni danaya ani ŋaniya ɲumanya siraw ye n'o senfɛ jalaki binna bataki dɔ kɔnɔ ka taa Seydou Dalen Jalo ma ale min jatilen don i n'a fɔ Guinée Conakry fanga sinamatɔn min talen don ka bɔ u ka jamana kɔnɔ ni waati in na. A ka ŋaniya ka kɛ cɛbɔ ye k'a yɛrɛ nɔrɔ bila jamanatigi sigi kalata la ko ka sɔrɔ a tun bɔra k'i kali jamanadenw ye ko kalata bɛna kɛ jɛlenya kan ko walasa ka se ka jamana fanga la segin faso jama ma ko min bɛna kɛ jalakili ye ka taa a yɛrɛ fan fɛ a ye min fara a kan. O kama a ye wele bila Laginɛ jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ka fara duniya jamakuluba communauté internationale kan k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Général Mamadi Doumbouya k'u cɛda u ka jamanatigi sigi kalata cɛbɔya la ani fɛnɛ ko k'a bali a ka to Laginɛ jamana fanga kunna kuda ye. Kuma barani n'o ye telefɔni ye o tun ye mɔgɔkɔrɔbaw ka fɛn de ye fɔlɔ la nka an bɛ don min na i ko bi a yirala k'a fɔ a kɛra denmisɛn fitininw olu ka tulonkɛfɛnw ye tulonkɛfɛn mandibaw ayiwa yaasa ka se min bɛ se ka nimisi wasa yɛrɛ di u ma. Njayi Sanu ale ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra kan an ka a ka kumakanw lamɛn. Fɔlɔ denmisɛnw ka ɲɛnajɛfɛnw tun wolomani lo bɔgɔ tulonw tɛgɛrɛ tulonw tobiri denniw dogodogoni o n'a ɲɔgɔnnaw nka bi o tɛ yen tugun. Den fitinin dɔ i b'a ye ten dɔrɔn n'a kulela dɔrɔn telefɔni d'a ma a yɛrɛ bɛ kɛ telefɔni minɛ a minɛ a bolo tuguni n'a sigilen bɛ telefɔni dɔrɔn kasara tɛ fɛn foyi yɛrɛ fɛ tuguni ni telefɔni tɛ. Nafisa Konate ye denba ye Bobo Dulaso i n'a fɔ ale denbatigi caman ka kɔrɔsita sera bi denmisɛnw ka telefɔni ko ma den mana se san 4 san 5 a bi portable n'a kɔnɔnafɛn lɔn
i n'a fɔ a bolo tigɛ bari den mana fɔ ɲɛ dɔrɔn a dajɛfɛn tɛ kɛ dɔwɛrɛ ye ni portable tɛ denba dɔw ka miiriyara o lo ye fɛrɛ ɲuman ye Jɛnɛba Tarawele delina Kolu. Nafa kɔni b'a ne fɛ an ni bɛ baara kɛra ni den kasira i bɛ se ka bijinaden bila den b'a filɛ i b'a yɔrɔ janya ma dɔɔnin an yɛrɛ ka den ne mana baara fɛ n'a kasira ni jinaden bila para yɔrɔ janya ma ni ka baara kɛ mɔgɔ y'a minɛ a bila ka filɛ a bɛ ni kalo 8 yɛrɛ ni i b'i nɔfɛ mɔgɔ dɔ wele portable kan den dɔ bɛ fɔlɔ ka wele ni ta ko ni gɛlɛya kojugu dɔw bi kɛlɛ ni kɛlɛ le kɛ ni o denw ye ka sɔrɔ ka telefɔni wele ni jaabi tuma dɔ yɛrɛ den ɲɛ coroni bi to telefɔni kan wagati ni wagati fo ka taa dugu tila ni bi kɛ sababu ye ka se ni caman ye dɔtɔrɔw fɛ. Denmisɛnninw ka ɲɛbana ka ca sisan o ɲɛbana na an bɛ se k'a fɔ a bɛɛ kɔni tɛ écran nɔ ye mais o nɔ b'ara o se 25% ɲɔgɔn ma. Rosali Sanu min kumatɔ ye o ye ɲɛ furakɛli dɔtɔrɔ ye olu fɛ telefɔni sabu jugu ka cɛ ɲɛ ma. Ni den wolola an b'a fɔ système visuel ɲaden a n'a ɲɛ fasaw nu o ma kɔgɔ ka se ban donc ni a ma temps di système visuel ni ma ka kɔgɔ ka ɲɛ a ɲɛ tɛna se ka yeli kɛ ɲɛnama i n'a fɔ den tɔw bon n'a y'a sɔrɔ den ni sigin b'o ɲɛfɛ tuma bɛɛ den ɲɛ bi écran ka tuma bɛɛ a bɛ na ni myopie ye den ma a bɛ kɛ komi ni den ma gɛrɛ fɛn kɔrɔ ka ɲɛ a t'a ye hali kaye n'a bɛ kilasi kɔnɔ a tɛ se ka yeli kɛ tableau ra n'a ka kaye filɛ fana tuma dɔ a bɛ biri. Furakɛlikɛlaw fɛ denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan bɛɛ kan ka ni ɲɛ dubalen fɛɛrɛninw ye ka sɔrɔ k'i ɲɛ coro jaw kan. Par exemple ni den ka anniversaire bɛ yani an ka tablette d'a ma joona cogo dɔ an bɛ se ka jeu wɛrɛw d'a ma min b'a to a b'a bolo yɛlɛma yɛlɛma den bi kan ka dɔn n bɛ se ka télé filɛ walima n bɛ se ka n ka écran filɛ ni heure na ka taa bila ni heure na mais comme an ka diɲɛ lu fana cogo cogo an mako b'ara an bɛ se ka ɲɛ fana ani verre ye o ti denmisɛnnin dɔrɔn yɛrɛ hali mɔgɔkɔrɔba ka dan tile ma an kan ka ɲɛ protéger. Denw ka téléphone ko kɔlɔlɔ danni tɛ ɲɛko dɔrɔn ma a yi mako sa lase Amidu Wedraogo ma wa a ka miiriya taara maloya fana b'a da fɛ. Ne yɛrɛ muso ye ne bila wari bɔ la téléphone na yɛrɛ a ma ɲa ne ma den bɛ kasira don o don i bɛ taa sɔrɔ téléphone bɛ den de bolo a b'a traîner la duguma la ka inkasa bɛɛ pɛn photo dɔw bɛ ta i b'a tɛ ko personnel photo min man kan ka publier a bɛ tɛ don réseaux sociaux la en même temps fit a ko caman yɛrɛ téléphone kɔnɔ ni enfant y'a bloqué ka ban a kɛ ko gɛrɛ ye. Omaru Sanu ye jatala ye a ka kɔrɔsi taara ninnu fɛn sugu ninnu bɛ den lakolo ko juguya. A tuma caman yɛrɛ ma baro kɛ ni mɔgɔ ye si dɔw ye den diya o ye fo ka taa dama tɛmɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen a bɛ taa a ka waritigiya ma a bɛ telefɔni san ka di den ma depuis fitinin ne taara n ka jatayɔrɔ la ni n siginna tuma dɔ ni n ka telefɔni bɔ i k'i ka ko la i k'i bɛna filɛ kɛ denmisɛnninw lɔnni b'i kɔfɛ o b'a filɛ déjà a ye den kɛ impoli a bɛ den kɛ malivare den dɔ kɛra ale ka ban n'a wulila n'a ye a ti fɛn kɛ ne y'an ka denmisɛnninw cɛnna bi caman telefɔni. Adamadenya tagabolo kan telefɔni tablette jabarani a n'a ɲɔgɔnnaw o bɛ se ka den wuli ko nagasi ni faamuyari jɔnjɔri ma kɛ a minɛ cogo ra o ye lɔnta ye an ye min sɔrɔ Joseph Zungrana sababu yara o min ye kunkolobaga furakɛlila ye n'an ko a ma psychologue. Ça peut jouer non seulement sur l'attention de l'enfant. A bɛ se ka kɛ sababu ye ka den ka tension ɲɛngamu walisa ka kuma gɛlɛya ma ni telefɔni cayara den ma a bɛ se ka kɛ sababu ye fana a tɛ kuma joona ja kɔni o man ɲi ka filɛ ka kɔn san 3 ɲa. Pas d'écran avant 3 ans. O san 3 ni fɔnɔ mana sɔrɔ fo ka taa se san 6 Joseph Zungrana b'a ɲini bangebagaw fɛ o kana to den ɲɛ ka jɔ ja kɔnɔ ka tɛmɛ sanga 30 kan tile kɔnɔ. A kɛcogo ɲuman dɔ ye ka tulonkɛminɛ fɛɛrɛninw ɲini denw ye minnu ɲɛ sini lo koroko ɲuman ma ani diɲɛ tagabolo kalancogow kan. Ndiaye Sanu, Bobo Dulaso, VOA Bambara tɔgɔra. Ni y'an ka jɛmukan kuncɛ kunnafoni ye ka foli ni lase tanu lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ aw ɲɛna aw ni cɛw ka kulomajɔ la a bɛ an ka dɔgɔkun jɛmukan kuncɛ a k'an bɛɛ dɔgɔkun wɛrɛ. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛn ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan
o la fosi tɛ fɔ i kɔ i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ mali la